Tirfla jabarani filɛbagaw an bɛ aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ nin kuma in na jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye bi an ma to studio kɔnɔ an ma to Bamakɔ an wulila ka na an ka yɛrɛmarakafo kɔnɔ min ye Kulukoro mara ye Kulukoro mara kɔnɔ bi an bɛ min ko ale bɛ Kulukoro mara kɔnɔ bi walasa an ka se ka na masala fɛn kan fɛn min ye dugukoloko ye bi dugukoloko gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ bi masa a bɛna boli o de kan kosɛbɛ le thème du jour la gestion des conflits fonciers au Mali bi hakilina a bɛ o de kan n'a ma ɲɛ k'an bɛ hakilina ta min bɛ kuma dugukoloko gɛlɛya kan an ka jamana kɔnɔ an ko an tɛ da Bamakɔ an wulila ka na an ka togoda dɔ la min ye Menko ye Kulukoro mara la walasa ka se ka na ni jamukan ye a tourner yen nɔ ni jamukan kɔnɔna na an bɛna maa caman recevoir o maa fɔlɔ service technique mun bɛ yan n'a a bɛ daminɛ jeune rural la ka se an ka collectivité ma n'o y'an ka maire ye fo ka na an bɛ don min na bi ka a kun cɛ ni an ka kiiri tigilamɔgɔw ye Kulukoro tribunal ba président ni o ye monsieur Kɔkɛ Kulubali ale bɛna ye kɛnɛ in kan walasa gɛlɛya minnu bɛ jamana in dugukoloko la bi da ka se ka don la fɛsɛfɛsɛli ka kɛ walasa maaw ka se ka kunnafoni maaw ka bilasira min y'u ka hakɛ ye dugukoloko la an b'a kalama cɛnni caman bɛ yen nɔ bi dugukoloko la an ma da an ka mairelakaw la an ma da an ka dugutigilakaw la o de kama bi sɛnɛkɛyɔrɔ la gɛlɛya bɛ yen an ka di maa kelen ma an b'a fɛ ko in ka se ka kɛ ka ɲa sariya ale bɛ mun fɔ a la an ka bilasira ni o ye bi babu sariya bulon kɔnɔ ni ne bɛna kɛ aw garisɛgɛ bi ni ala sɔnna walawalali o bɛna don na an n'an ka mawulew sɔɔni sɔɔni ani wula an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la ne tɔgɔ Mamadu Sako ne bɛ baara kɛ cakɛda la cakɛda min bɛ sigilen bɛ dugukoloko foroko sirako forokɔnɔlaw labɛnni jitɔnyɔrɔw labɛnni n'o ɲɛmɔgɔya soba bɛ Kulukoro n'a bɛ fɔ o ma ko jeune rural ne ye o cakɛda mɔgɔ dɔ ye. N ka foli bɛ se jama bɛɛ lajɛlen ma n ka foli fana bɛ se Serifula télévision so fana ma da ka a ye nin ŋaniya min ta ka wuli ka se sɛnɛkɛlaw ma k'u sɔrɔ u ka yɔrɔ la aya ko u ni mɔgɔ minnu bɛ baara in kɛ k'u n'olu bɛ sigi kɛnɛ kelen kan u ka jɛ ka masala vraiment je crois que o ye ko ɲuman ye ne ye Kulukoro président kiiritigɛso n'a bɛ wele ko tribunal ne ye o ɲɛmɔgɔ ye. Jama silamɛw assalamu alaikum comme foli kɛra an tilenna hɛrɛ la ala m'an sira hɛrɛ la wele min bilalen filɛ nin ye Serifula fɛ ka na an ka commune kɔnɔ yan a diyara an ye fo ka tɛmɛ a hakɛ kan parce que mɔgɔ caman bɛ yen nɔ bi a bɛ se ka kɛ i bɛ fili kɔnɔ mais ni aw nana nin na anw ka se ka aw dɛmɛ nin baara in kɛcogo la a bɛ mɔgɔ caman bɔ fili kɔnɔ donc an bɛ aw fo ka wale ɲuman dɔn ne kɔni ne de tɔgɔ ye ko Sidi Tarawele ne chargelen bɛ sɛnɛko bagan mara ani dugukoloko ne de chargelen b'o la commune Megetan kɔnɔna na merci. an ka mawulew de filɛ an bolokɔrɔ nin bi minnu dugumɔgɔw bɛ yan walasa ka se k'u ka ɲininkaliw tɛnku an ka mawulew na walima gɛlɛya minnu b'u kan u ka se k'u da don o la k'o gɛlɛya ɲɛfɔ anw ɲɛna kɛnɛ a bɛɛ lajɛlen ta don maire bɛ yan déjà a ye kɛnɛ datigɛ anw ye ka ɲama fifa ka bɔ kɛnɛ la an bɛ dugu kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni ala sɔnna an mako bɛ se maa ma n'a y'a sɔrɔ min ye gɛlɛya sɔrɔ dugukoloko la nin commune kɔnɔ o ka se k'i ka gɛlɛya fɔ service min kan ka jaabi ni ala sɔnna o jaabi o bɛ di aw ma nin kɛnɛ kelen kɔnɔ yan. an bɛ an ka commune fo ka maire fo ka laban ka président n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo ka tribunal mɔgɔw fo u bɔra so ka na yan nɔ ka na an bisimila tiɲɛna a diyara an ye a bɛnna ma ko gɛlɛya ko la gɛlɛya bɛ anw kan yan kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ dɔ de wulila ka kɛ sababu ye ka na to an ka tile kelen k'u mago bɛ an ka sɛnɛkɛforo la ka na an ka sɛnɛkɛforo minɛ na an y'a kɛlɛ kɛ ka dɛsɛ co an ma se ka ɲɛ sɔrɔ a la u y'an ka sɛnɛkɛforo minɛ k'an minɛ k'an datugu an bɛ kaso la waati min na k'a latɛmɛ dɔw ma u nana koli kogo la ka baaraw kɛ a la ka jardinw tun a kɔnɔ ka tila ka laban ka mansin bila ka si bɛɛ tigɛ ka bin o gɛlɛya de b'an kan san 7 an ye an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an ka denbaya balo cogo di n'i y'a ta k'a jateminɛ an wulila ka Kulukoro sɛgɛrɛ ka tribunal sɛgɛrɛ ka kɛ ka dɛsɛ co an taara yɔrɔ o yɔrɔ an ma ɲɛ sɔrɔ a la an kɔni bɛ nin gɛlɛya kɔnɔ an b'a ɲini maire fɛ ka ɲini président ka jama fɛ tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya bɛ anw ka dugukolo kɔrɔ n'i ye sɛnɛkɛla minɛ samiyɛ fɛ k'a datugu a bɛ mun kɛ denbaya jigi bɛ sɛnɛkɛla de kan sɛnɛkɛla datugura denbaya datugura an bɛ gɛlɛya kɔnɔ san 7 an b'a gɛlɛya kɔnɔ an b'a ɲini faamaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ pour que an ka se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ kɔrɔfɔ min bɛ ne fɛ fɔlɔ o de ye nin
Sijankɔrɔ dugutigi den don. An bɛ foli kɛ commune na fɔlɔ n'o ye commune Meketa an bɛ foli k'u la. O bɔlen k'an ka faamaw fo faama minnu nana kɛnɛ kan ka serifula mɔgɔw k'u fo u y'a nin baara min kɛ tiɲɛ na nin diyara anw na. An bɛ yɔrɔ min na bi ni tɔɲɔ tɛ fila anw sɛgɛnna an ɲɛnina. Anw bɛ kɛlɛ la bi san 7 kumakologokɛlɛ tɛ dɛ forokokɛlɛ don. Anw ka foro filɛ ko an dɛrɛ fɔ u bɛna an ka foro minɛ k'a feere ka fila u ka mɔgɔw bila ka borninw turu a la su fɛ. N'u ye borninw turu tuguni dugu mana jɛ u bɛ t'o borninw ci n'u nana dɔrɔn u bɛna kabagasɔngɔ di ma n'i taara dɔrɔn o b'a sɔrɔ u y'i don kaso la. Mɔgɔ min b'an ka Siyankɔrɔ kɔnɔ bi min ye kaso kɛ a bɛ mɔgɔ 7 ou mɔgɔ 9 bɔ. Donc an b'a ɲini faamaw fɛ u ka wuli ka jɔ kɛ commune Meketa u ka commune Meketa yɔrɔ ɲini u kana commune Meketa la an ka mairie tɔgɔ ye commune Meketa mairie a bɛ Gouini. Tiɲɛna anw tɔɔrɔ la parce que n'i taara kunfɔ yɔrɔ o yɔrɔ ɲɛ tɛ la anw ka foro u y'a minɛ k'a feere hali anw ka dugu Morcellement kaburu don a bɛ feerela yan. An y'o kɛlɛw kɛ fɔ t'o ɲa an taara maire la an ma ɲɛ sɔrɔ ka taa kumandanw fɛ an ma ɲɛ sɔrɔ. Donc an b'a ɲini faamaw fɛ tribunal président a yɛrɛ bɛ yan serifula mɔgɔ journaliste bɛ yan an kɔni b'a ɲini u ka diɲɛ faamaw ka an yɔrɔ ɲini tiɲɛna an bɛ degun kɔnɔ yan. Ne kɔrɔkɛ mais kuma an mo ɲɛma don dugutigi tɛ n'i y'a mɛn mais kuma buguda don anw ne bɔra Gouini ka na sigi yan ko mais kuma cikɛyɔrɔ la. An ka dugutigiw bɛ Gouini n'a min ni sɔngɔ sara olu ye. O kumu kɔnɔ sa an bɛ sisan min na dugukolo seere a nana don. Dugukolo seere nɔlen an wulila ka se an ka dugutigiw ma. Ko bulon ye an yɛrɛw ka sariya dɔ ye. An ma se fangaso la. Bulon o ma se k'a ɲɛnabɔ an sera mairie ma mairie ma se k'a ɲɛnabɔ f'an ye ba tigɛ o ba tigɛ o kɛra kaso de y'an bolo mais kuma yan maa min bɛ k'i ma kaso kɔ ka dɔgɔ maa damadɔ ne bɛ o bɛ feere la a yirala de. Mairie an ɲɛfɔra a kɔ dɔɔnin sabu an ɲigi don nka mairie y'an ni feerebaw mɔ sabu an taara a ɲɛfɔ ale ye ale yɛrɛ de ko ale y'u bila a la ka nin wale in kɛ ko ni jama ka kɛlɛ k'o de ka fisa dugukolo kana feere ye mairie a y'a fɔ. Seere bɛnna fana wa a y'a fɔ commune na yen a nana réunion na mais kuma yan a seginna kan n y'a jaabi n ko maire i b'a bila i kunna ko ne sori ko kalan ni ko dɔ ko kelen tɛ sigi n'a sɔrɔ i bɛ fɛn dɔn i ye nin kuma min fɔ i man k'a fɔ hali fanga saliya la tribunal na ni mobili dorokɔrɔ maa kelen la. Doni b'i kun jama ko saliya b'a yɛrɛ k'o de maa kelen fa i ka jama ni ɲini nka ne ye jama minɛ k'o di maa kelen ma an kɔni ma jɔsen si sɔrɔ o tuma ni ninnu kɛra sababu ye ka na k'an ka kumakan d'u ma min bɛ an kɔni fɛ yan dɔɲɔ da don kaso da don an kɔni b'a laɲini kɛ ni fu bɛ se ka siri nin na. An ka se k'an ka sɛnɛkɛyɔrɔ sɔrɔ o kɔni tun bɛ diya an ye. Jama silamɛw ani wula anw bɔra Bilajɛ de Kulukɔrɔ Bilajɛ ba kɔfɛ an ye communiqué mɛn radio la an nana a lajɛ n ko n'a fɔra ko sɔnya bɛ Meketa commune kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ la n'anw y'a mɛn n'anw man kan bɔ o ye an man kan bɔ ye n'o tɛ anw ka kan kan bɔ parce que anw ne tɔɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na a ka ca san 10 ye bi an ka soforo
a minɛna an na k'a feere ka laban k'a titiri bɔ an fɛ ka taa bɔ dugu wɛrɛ kɔnɔ ka an sigilen to an ɲɛ busulen don an y'a fɔ a tɛ se ka kɛ cogo o cogo la filara ka na plakiw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ an yɛrɛw sigilen ɲɛ busulen la se jumɛn bɛ anw ye jɛgɛ fanga de ye ji ye a fɔ jɛgɛ fanga de ye ji ye ni ji ye jɛgɛ bɔ ji la a tɛ se ka fɛn kɛ dɛ sariya de ye anw jɔyɔrɔ ye k'a fɔ sariya de y'anw jɔyɔrɔ ye o tuma na an ma sariya si ye nin ko kɔrɔ ko o sera ka nin ko ɲɛɲini an yɛrɛw mana ɲɛɲini an tɛ jateminɛ si t'a la tɔɔrɔ min kɔni bɛ anw kan bi dugutigi ye ci ka na tɔɔrɔ min bɛ anw ka dugu kan bi bilajɛ kan bi o ye nin de ye hali bɔda k'a bɔ ka taa sirada la a t'anw bolo taara titiri kɛ k'an don sira cɛ k'an lamini o tuma na ni sirefula nana n'anw y'o kibaruya mɛn yan nɔ an ka komini kɔnɔ fɔ an ka na ka na an ka dakuruɲɛ kelen kuma fɔ dugutigi ko ten ka fila ka an ka ɲɛmɔgɔw fo ka d'a kan. ne bɛ bɔ turabugu an bɛ serifila teleso mɔgɔw k'u bɛɛ lajɛlen fo an ka faama minnu bɛ yan k'u fo ka mɛriw fo ka sigiɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso an ɲɛ bɛ jama o jama min na nin ye yan a kana kan ko nin bɛɛ ye mɔgɔ tɔɲɔnnenw de ye n'o tɛ minnu y'a dugukolo feere a cɛ kelen tɛ yan a muso kelen tɛ yan minnu tɔɲɔnna minnu cɛw tɔɲɔnna olu denw olu de bɛ yan a feerebaaw tɛ yan dɛ a feerela minnu ma o fana tɛ yan ne bɛ bɔ turabugu ne de ye jagaja ye dugukolo feere a kɛra jahadi ye anw fɛ yan hali fura t'a la parce que nafolotigiw de bɛ a fɔ a ye taa bɔri ni tura rɔ ni bɔri ni turula rɔ ni kiriko bɔra a tɔ ye ne kungo ye nafolo de b'olu nafolotɔn ma an ye fantan de ye k'a diya mali faamaw bɛɛ lajɛlen la ale fɔra ko mali kɔnɔ ya maliden jateminɛ ko maa 100 o 100 ko 80 ko de ye sɛnɛkɛla ye o tuma n'an bɛ balo sɛnɛkɛla mun na olu ka sɛnɛkɛforo bɛ ka minɛ ko setigi dɔ de bɛ k'o ɲɛnabɔ se kɔni bɛ faama se tɛ anw ye an jigi ye mɛri an ka fanga fɔlɔfɔlɔ de mɛri ye ni karidante t'a ta hali n'a mago tun bɛ karidante an bɛ taa faama dɔ de bila an ɲɛ ko ɲaamɛ ka karidante ɲini ka di yan ala n'an ma deli faama ko la o tuma an y'a ɲɛɲini cogo bɛɛ ka dɛsɛ o mɛri ma jɔ u ma jɔ tile kelen ne yɛrɛ taara mɛri fɛ yen n ka dugukolo ko la n cikɛ foro kabi bɛɛ ma kɛ kabi bamanan dilan an bɛ yɔrɔ kelen min na ne cikɛ foro ko k'a minɛ ko le chef de village est le premier responsable de l'administration maire de y'a fɔ n ye le chef de village est le premier responsable de l'administration ko ni dugutigi taara ka dugutigi ko dugutigi ko k'a bɛ yɔrɔ min y'i ka cikɛ foro minɛ k'a b'a minɛ ko mali y'a sariya kura dɔ de bɔ k'a gafe b'a bolo o don ko mɛ k'a ɲɛmakulu n'o tɛ k'a tun b'a jira n na ko n'i y'a y'i sera ka yɔrɔ min bila maɲa min bila ka san 3 kɛ ko dugutigi bɛ se k'a feere n'a y'a diya k'a b'a di mɔgɔ ma maire y'a fɔ a dawulu bɛɛ bolo ka yaala wa n bɛ fɛn min kɔni fɔ a ye k'a fɔ mali jamana ye k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye kalan aw bɛɛ bɛ ko jamana de n'i y'a ko maire bɛ dugu de kunna n'i y'a ko dugutigi bɛ dugu de kunna n'i y'a ko jamanatigi bɛ jamana de kunna n'i sigira fɛn o fɛn min kunna n'a ka t'i t'a tigi nafa ma i t'a jamana nafa n'i kɛra maire ye n'i mago tɛ kɔnɔden tu k'u nafa n'i sigira jamana kɔnɔ n'i mago tɛ jamanadenw i tɛ se ka jamanadenw nafa an bɛɛ sigilen kun de ka so wa hali an bɛ don min ko bi ni ala cɛ ne sigilen don ka so su ni tile ala de bɛ se k'an bɔ nka an cikɛ foro an bɛ sa nɔfɛ an t'a to yen foyi nɔfɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen kɔni ma k'a fɔ ma hali ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma. voilà nin de ye an ka bimaw public min ye jama ye an ɲɛkɔrɔ u ka ɲininkaliw n'u ka dekun filɛ nin ye bi surfila jabarani filɛbagaw maa mun kan ka nin jaabi o tigilamɔgɔw bɛ an bolokɔrɔ aw de ta ye aw ka sariya bulon ye kuma o kuma ni aw y'an wele yɔrɔ la an b'a fɛ an ka sariya la kuma yɔrɔ min na ni ala sɔnna an bɛ aw de kama gɛlɛya caman bɛ yen o la maire min ka baara ɲɛsinnen don dugukolo ko ma ale bɛ an bolokɔrɔ yan an b'a fɛ monsieur le maire i ka dakuruɲɛ dama di jaabila nin ko in kan. nin kɔrɔfɔ min fɔra sisan dugudenw fɛ kɔrɔfɔ in a diyara ne yɛrɛ ye munna bi ma nin ko ninnu bila sen na ne yɛrɛ y'a siɲɛ caman kɛ mɛ kungo yan sumaniw kɛra yan hali sufɛla la ne yɛrɛ min sigilen filɛ ne interpellera la fo Bamako fo cour suprême na ne ni Madi Togo la ne interpellera la mais kelen de fɔ dugudenw ɲɛ u ka bila u kun na mairie nɔ tɛ dugukolo fɛn o fɛn bɛɛ k'a bɛ ka di bi mairie ka avis kelen t'a kan ne Sidi ne ye lettre ci gouverneur ma ka lettre ci préfet ma ka ci domaine directeur ma k'a yira k'a fɔ dugukolo fɛn o fɛn bɛ ka taa n ka commune kɔnɔ an tɛ ka bɔ a kalama
hali o seereya dɔ fɛnɛ bɛ hali n kɛrɛfɛ yan nɔ directeur kura min nana génie rural la n donna kan hali o don ka taa kɔrɔfɔ ɲɛfɔ a ye papier kelen tɛ ko min bi signé k'a bɛ fɔ ko maire domanial b'a signé ou bien mairie b'a signé ko ne bolonɔ b'a la ne bolonɔ t'a la hali an tɔgɔ tɛ ka papier kɔnɔ o kɔni o b'a yira k'a fɔ n mago tɛ mairie yɛrɛ la préfet yɛrɛ y'a yira ne Sid la ni n'a ka di anw ye an b'an ka papier bɔ aw seko t'a la n y'a dɔn est ce que anw sigikun dugukolo ko kunna nafa b'a la wa nafa foyi t'a la 2021 kɔnɔ ne yɛrɛ y'a min kɛ tribunaliw la hali n t'a hakɛ dɔn kuma bɛɛ an bɛ tribunal la kuma bɛɛ an bɛ tribunal la waritigi ninnu kɔni bɛ na mais u ni dugudenw ka complicité de don parce que u tɛ dugu in yɔrɔ dɔn dugudenw de bɛ dugukolo in feere u ma ni dugudenw ye dugukolo in feere u ma o de bɛ na ni problème ni caman ye e bɛ bɔ aw ka dugu kɔnɔ i bɛ taa clients ɲini Bamakɔ ka na dugukolo feere a dugukolo feerelaw ne yɛrɛ delila ka dɔ minɛ ka t'u datugu gendarmerie la mais a ma se ka dabila o an kɔni an bɛ se ka dɔ de fɔ ni dugukolo ko la dugukolo suyɛnni na a namarali la mais yan'an ka jigin mɔgɔ la an bɛ jigin an yɛrɛbakun na parce que a tɛ se ka kɛ n'an yɛrɛ dɔ t'a la quoi. Monsieur le maire kɔrɔfɔ diyara an ye an ye faamuyali sɔrɔ a la ne ni lajɛbagaw an ye i ka kɔrɔfɔw faamu o kɔfɛ i da sera génie rural ma k'i sera ɲɛmaa ma génie rural fana tɔgɔ la bi min ye monsieur Mamadou Sakɔ ye ale fana bɛ yan ni a y'a sɔrɔ ko kɛra cogo min na n'olu fana bɛ dɔ kalama a la monsieur Sakɔ. An ni wula tuguni ɲininkali minnu kɛra ne bɛ se ka jaabi mun d'o la teliya la o de ne bɛ ladili de lase an balima togodala mɔgɔw ma o ye ladilikan jumɛn ye dugukolo n'a b'i bolo i bɛ papier de ɲini k'a kɛ dugukolo la o bɛ dugukolo k'i ta ye o y'a fɔlɔ ye papier bɛ k'a la cogo di an ka baarakɛyɔrɔ n'i sera anw ma an b'i bilasira i kan ka taa sira minnu fɛ mɔgɔ minnu bɛna suma n'olu nana suma ka hakɛ dɔn an b'a approuver ka yamaruya d'u tigiw ma nin dugukolo in nin ye karisa ta ye n'an y'o kɛ an bɛ o bila ka taa domaine na an ni domaine mɔgɔw de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo domaine tɛ se ka papier di yɔrɔ la n'an ka avis t'a la bon an ka avis dɔ bɛ sɔrɔ o n'a ɲɔgɔnnaw de fɛ an bɛ kangari de da an balimaw ye a ka essayer ka papier k'aw ka yɔrɔw la yɔrɔ mun b'aw bolo papier kɛli ma gɛlɛ a la n'aw sera anw ma an b'aw bilasira papier kan ka k'a la cogo min na a b'a miiri de ko musakaba b'a la musakabɔbaw t'a la parce que comme a caman bɛ yen dɔw bɛ yen u bɛ papier ko faamuya dɔw bɛ yen u t'a faamuya n'a fɔra ko papier dɔrɔn u b'a miiri ko n'i taara dɔrɔn diɲɛ wari bɛɛ de bɛna f'i ɲɛna wariba ko tɛ an bɛ se k'i bilasira cogo dɔ la k'a sɔrɔ waribɔ t'a la yɛrɛ yɔrɔ bɛ k'i ta ye parce que an bɛ don min na i ko bi fili dɔ b'an balima sɛnɛkɛlaw la hali ni yɔrɔ b'i bolo i mɔkɛ t'a mɔkɛ o ta yɔrɔ ye o yɔrɔ sɛnɛ mais i b'a essayer de cogo bɛɛ la ka papier in de k'a la ne kɔni bɛ sinsin papier in de kan n'aw sera an ka cakɛda la Kulukoro an b'aw bilasira papier kan ka kɛ cogo min na yɔrɔ bɛ k'aw ta ye hali nakɔforo min b'aw bolo ni dugumɔgɔw ta don n'i ye nin lajɛ i bɛ taa sɔrɔ papier tɛ nin nakɔ sɛnɛyɔrɔ in na alors que a kan ka papier k'a la mun b'a yira ko dugu ta don o la hali ni jamana mago sera a ma ni mɔgɔ wɛrɛ mago sera a ma n'a bɛ minɛ fɛn dɔ de bɛ sara u ye pour que k'a minɛ o la mais n'i sigiyɔrɔ la ten nin ye n ka foro ye nin ye n ka foro ye a bɛ se ka kɛ bin bɛ k'i kan cogo dɔ la aw dun yɛrɛ damaw de bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔfɛ ka yɔrɔw feere n'a feerela ni ko sera anw ma cogo min na an b'a minɛ o cogo a tɛ kɛ ni dugumɔgɔ t'a kalama yɔrɔ tɛ feere ni dugumɔgɔ kɔni t'a kalama wa ni papier bɛ di fɛnɛ ɲininkali bɛ na kɛ dugu kɔnɔ mɔgɔ minnu kan ka na ɲininka olu bɛ ɲininka commission de bɛ yen commission sigilen bɛ dugu bɛɛ kɔnɔ
dugutigi n'a ka conseiller bɛɛ de bɛna ɲininka yanni papiyew ka di yɔrɔ la voilà donc jaabi tellement mun tun bɛ ne bolo k'a d'aw ma ni dugukolo ɲininkali minnu kɛra o ye nin yɔrɔ ye ne hakɛto b'a ka salala mamadu ayiwa an bɔra ka jeune rural ale direction régionale o ka représentant an bɔra k'o lamɛn n'o ye monsieur Sakoye Mamadu o kɔfɛ a da sera sariya tɛmɛsiraw ma sariyabulon kɔnɔ bi an b'a jigiya k'a fɔ min ye Kulukoro tribunal président ba ye monsieur Kɔkɛ Kulubali ale fana bɛ an bolokɔrɔ an b'a kalama k'a fɔ sariya caman bɛ yen nɔ minnu taara dugukolo ko kama an b'a daminɛ la loi d'orientation agricole kabini san 2006 kana se la loi portant sur le foncier agricole 2017 la loi domaniale et foncière ninnu bɛɛ lajɛlen ye sariyaw ye bi an ka kiiritigɛlaw u b'a kalama baara kan ka kɛ cogo min na u b'o dɔn ɔ n'a mako bɛ dilanni na ni sariyabulon sigira gɛlɛyaw kɔfɛ an b'a fɛ ka fura dɔn fura bɛ dɔn cogo jumɛn sariya bɛɛ kan ka baara kɛ ka kɛ ni sariya ye o la monsieur le président an bɛ ɲininka gɛlɛya ninnu caman n'a daminɛna maaw ma se ka bɛn a la u bɛ se tribunal la e yɛrɛ ka kɔlɔsili n'i ka jateminɛw la ni problème ba yɛrɛ bɛ sɔrɔ min ani fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la. Bansuma Suntara i ni ce i ka ɲininkali la n bɛ se ka min f'i ye dugukoloko la don min na n'a fɔ an bɛ bi la n'i ye dugukoloko ta dugukoloko ɲɛ tagabolo ta n'i y'a sigi 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 80 90 ka taa se fɔ 90 ma a si tɛ kɛ sariya kɔnɔna na ka a daminɛ sɛnɛkɛ dugukolo na mɔgɔ minnu bɛ nin nɔ duguw la i bɛ taa sɔrɔ komi général bɔra k'a fɔ cogoya min na ani monsieur le maire ko cɛnni ju a bɛ bɔ dugumɔgɔw de la fɔlɔ dɔw de bɛ nin nɔ u t'u ta feere dɛ o de bɛ wuli olu b'a fɔ u ye dugutigiw ye olu b'a fɔ u ye conseillers ye olu b'a fɔ u ye dugukolotigiw ye olu bɛ wuli u bɛ taa wali dugukolo ta u b'a feere n'u y'a ta k'a feere jeune bɔra ka kuma min fɔ sisan effectivement pour que ka se ka papier bɔ dugukolo la papier ninnu caman bɛ nin nɔ ni anw b'a a ye kiriw kɔnɔna na a caman tɛ bɔ mairie la a caman bɛ bɔ domaine ani préfecture a b'o niveau de la maintenant n'u y'a feere sisan pour que u ka papier bɔ a la sisan notamment u papier min bɔ a la ka ca n'o wele ko titre provisoire a bɔ sira n'a y'a sɔrɔ k'a baara bɛ k'a ɲɛmɔ a feere caman bɛ o bɛ wuli o mais baara tɛ k'a ɲɛmɔ parce que pour que ka se ka titre provisoire bɔ sisan i bɛ taa sɔrɔ domaine bɛ nalen urbanisme bɛ na général bɛ na eaux et forêts bɛ na ninnu bɛɛ kan ka na yɔrɔ lajɛ kelen kan ka lajɛ ko ka ɲininkali kɛ dugutigi n'a ka mɔgɔ la mais an b'a jate minɛ a caman bɛ nin nɔ i b'a ye olu ɲininkali minnu bɛ kɛ u b'u sigi bureau kɔnɔ de ka ɲininkaliw kɛ ka papier dilan dɔrɔn an nana mɛkungo nin don yen ou bien an nana faradala nin don yen u b'o o papier sɛbɛn dɔrɔn k'a fɔ ko an nana ka na yɔrɔ lajɛ mɔgɔ si ka foro t'a ka foyi tɛ yen u b'a sɛbɛn ka bila ten o tuma papier nin bɛ bɔ o cogoya de la bon ni papier nin bɔra o cogoya la donc i bɛ taa sɔrɔ papier tigi u b'a feere min ma o ye papier bɔ la jamana bɛ papier bɔ la sisan k'a d'u ma o ka papier b'a bolo mais o ni forotigi yɛrɛ tɛ kelen ye o tuma don dɔ la fɛ e min ye forotigi ye e bɛ ni dɔ bɛ n'a jɔ la k'a fɔ ko yan y'a ka yɔrɔ ye donc mankan bɛ wuli donc ne mankan wulila u bɛ sɔrɔ ka na tribunal la bon n'u nana tribunal la dugukolo ko bɛ taa sira minnu fɛ an b'olu jateminɛ fɔlɔ e y'a mɛn juge sariya de bɛ kɛ juge o bon i bɛ kiiri min tigɛ i fana b'a tigɛ sariya kɔnɔna de la maintenant sariya bɛ taabolo dɔ de fɔ ko ne dugukolo ko mankan wulila a kan ka taa nin sira fɛ bon n'a wulila i b'a lajɛ o kɔnɔna na de o sariya ani tilennenya tɛ kelen ye yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ ko dɔ bɛ nin nɔ olu sariya b'olu fɔ mais u tɛ ko tilennen ye misalala n bɛ se ka a jate fɔ an ɲɛna n yɛrɛ ɲɛ yɔrɔ wɛrɛ tɛ Kulukoro n y'a ye yan sariya ko titre fɔ ko ladala dugukolo aw ka dugukolo caman y'o de ye a dugukolo ninnu sariya ye min fɔ a la sariya mɔgɔ t'a d'a ma dɛ sariya ko ne ye Mali ta ka taa Mali mɔgɔ sigi 100 o 100 ka 70 ka taa se fɔ 80 ma k'o bɛɛ ka baara ye sɛnɛ de ye bon sɛnɛ in tɛ dɔrɔn ye
minnu bɛ ci kɛ minnu bɛ yiriforo baara mangoro foro lemuru foro minnu bɛ mɔni kɛ ani minnu bɛ bagan mara kɛ olu bɛɛ de wele sariya fɛ ko sɛnɛkɛla ko olu b'o baara min kɛ dugukolo in sanfɛ ko ale sariya ale de y'a d'u ma juge t'a di préfet t'a di gouverneur t'a di ko ale sariya de y'a di bon maintenant i bɛ taa sɔrɔ a caman bɛ yen sisan mais sariya ko o dugukolo ninnu ko ale y'a d'u ma ko mais a lara dugukolo a tɛ se ka sabati yɔrɔ minnu kan ni yɔrɔ minnu kɛra titre foncier titre foncier ye mun ye o ye jamana yɛrɛ ye fɛɛrɛ ta ka dugukolo minnu bɛ yen nɔ k'olu ka papier bɔ a la ka k'a yɛrɛ tɔgɔ la o de ye titre foncier jamana bi a ka dugukoloba in na a bɛ yɔrɔ dɔ ta k'a danfara ka bɔ yɔrɔ tɔ bɛɛ la ka yɔrɔ in ka a dugukolo ka a dilan papier dilan k'a dilan a yɛrɛ tɔgɔ la ko n'o bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la ko dugukolo ko ladala dugukolo ko kuma tɛ yen tugun donc n'aw y'a sigi yan sisan a ka sɛnɛkɛforo b'a bolo depuis a bɛnbakɛw kana se a mɔkɛw ma ka se a faw ma kana nin bɛɛ la aw sigi mɛ yɔrɔ sanfɛla la maintenant ni dɔ nana sisan u b'u dɛndɛ kɛrɛfɛla la ka papier bɔ a la n'u ye papier bɔ a la n'u ye titre foncier bɔ a la donc a ko bɛ tiɲɛ donc o la sisan a bɛ wuli a bɛ taa sariyatigiw fɛ yen nɔ mais an bɛ se ka mun kɛ tugun parce que sariya yɛrɛ ko ni titre foncier bɔra la ko kuma t'a la tugun ko y'a bannen donc o gɛlɛyaw bɛ yen nɔ donc jeune bɔra k'a fɔ cogoya min na ne bɛ se ka kuma min fɔ ko kɔnɔna na sisan o ye ko boli kuma dɔn o ka fisa ni sɛgɛn de ye a ye wuli duguba bɛ ka se aw ma n'i ye mankan ye a fɛ yan nɔ c'est parce que fɛngɛ de bɛ bi duguba bɛ ka s'a ma ɔ ne dugu bɛ ka bonya diyagoya la dɔ ka foro de bɛ minɛ ka k'a ye dɔ ka foro de bɛ minɛ ka kɛ so ye ɔ maintenant pour que foro in kana minɛ a la fu ten ka a bololankolon bɔ a la a bɛ wuli a bɛ fɛɛrɛ tigɛ ka se ka papier bɔ a la ne bɛ se ka kuma minnu kɔni fɔ an ɲɛna o y'o ye sinon n'a y'a sigi k'a tiɲɛna a bɛ se ka tiɲɛ ka se niveau dɔ la n'a sera anw fɛ yen dɔrɔn anw tɛ se ka solution sɔrɔ a la parce que sariya ye min fɔ anw b'a kɛ ten de. Sirifila jabarani filɛbagaw nin waati jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan foli bɛ aw ye an bɛ an ka maa welelew an b'u fo k'u waleɲuman dɔn kɔrɔfɔ in faamuyali sɔrɔla a la ne ni aw fɛ bi o la halisa an bɛ to ɲininkali kɔnɔ walasa k'a dɔn sariya minnu bɛ dugukolo ko la ni a y'a sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kan ka kɛ ni sigiyɔrɔkow bɛ a la est ce que sigiyɔrɔ kan ka di maa fɛ bi min tɛ mairie ye ɔ monsieur le maire a bɛ yan walasa ka se ka dɔ fɔ o la min ni foro kɔfɛ sigiyɔrɔ di la ni u b'o kalama. Sisan dugukolo ko bɛ bolo min kan sisan sariya ti mɔgɔ si bolo ka dugukolo di ni domaine tɛ parce que yɛlɛmɛ donna dugukolo ko la a donna a la a bɛ ɲini ka kalo damadɔ bɔ sisan dugukolo fan o fan domaine de b'a di mais domaine fɛnɛ tɛ se k'a di k'a sɔrɔ a mana ɲininkali kɛ dugu kɔnɔ mais an kɔni y'a kɔlɔsi domaine bɛ yɔrɔ o yɔrɔ di bi a si ɲininkali tɛna kɛ dugu kɔnɔ a bɛɛ bɛ kɛ u yɔrɔ comme président y'a fɔ cogo min na a bɛɛ bɛ kɛ u yɔrɔ fɛ yen mairie ti bɔ a kalama chef de village ti bɔ a kalama donc n'a fɔra ko dugukolo ka lakana dugukolo lakana man di o cogo la dɛ anw yɛrɛ min ye mairie ye normalement placards kan ka taa anw fɛ kalo o kalo semaine o semaine titre o titre bɛ bɔ a placard kan ka taa mairie la mais anw ya placard ɲini an ma se k'a sɔrɔ an obligera ka lettre ci u ma pour que u bɛ se ka placard ci an ma an k'a dɔn dugukolo hakɛ min titre bɛ ka bɔ dugukolo hakɛ min n'an ka commune kɔnɔ an ka se k'a dɔn parce que anw tɛ se ka titre bɔ mais an ka avis kan ka k'a la an t'a avis sɔrɔ an t'a placard sɔrɔ n'a fɔra ko an ka kuma dugukolo ko kan o la a ka gɛlɛn dɛ parce que domaine de chargé len b'a bɛɛ la bi domaine ni cercle olu de kɔni bɛ ka a bɔ anw kɔni tɛ foyi kalama a la an kɔni ta y'an ɲɛ b'u la ye mais n'an ye placard sɔrɔ an bɛna dugumɔgɔw ɲininka karisa nin yɔrɔ in anw y'a nin papier ye est ce que aw b'a kalama mais n'aw ma placard sɔrɔ est ce que an bɛ se ka na ɲininkali k'a la placard dun n'a bɔra n'a ye kalo 2 sɔrɔ ka ban o ye a délai bannen o kɔrɔ ye k'a fɔ ko a baara banna a dira a tigi ma bon ni a fɔra ko an ka kuma o kan a kuma ka gɛlɛn dɛ mais a bɛ kuma ɲɛmɔgɔw de fɛ u k'a fɔ domaine ye domaine kana yɔrɔ si di k'a sɔrɔ dugutigi a n'a ka conseil ani mairie tɛ min kalama. Ni ne kun ye aw garisɛgɛ ye bi sariyabulon kɔnɔ min an ka jamukan kun ye nin dugukoloko kɛlɛw gɛlɛya an ka jamana kɔnɔna na o de kun ye an ka bi babu ye bi hakili la minnu fara la aw ye faamuyali sɔrɔ la a y'a hakili to a la
an bɛ to nin kɛnɛ in kan dɔgɔfura wɛrɛ ne ni aw ani mengokaw an'an ka mawele kelen ninnu an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka bilasirali kɛ aw ye aw ni ce a ka kulo jɔli la a k'an bɛn dɔgɔfura wɛrɛ a kana fɔ aw kɔ Serifula Jabaranin sanfɛ.